bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ ni ji châteauba min n'a baaraw tun bɛ sen n'a kabalakaw fɛ yen nɔ walasa jiko gɛrɛngɛrɛn o ka se ka nɔgɔya Bamakɔ n'a lamini o ji sɔrɔ sira in kolomo karila an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita fɛ tɛnɛn don ɲɔgɔn kunbɛ lajɛrɛba dɔ nun donna tarata don Bamakɔ sigi in senfɛ hakili jagabɔ bolila musow de kan muso minnu ni olu bi kɛ yɛrɛ ye cɛw la o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni min mina walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waliɲumandɔn u bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an y'aw tulo lasɔmi an don kan na k'a fɔ ji châteauba min ni o baaraw tun bɛ sen na kabalakaw fɛ yen nɔ walasa kabala a n'a lamini Bamakɔ jiko gɛrɛngɛrɛn o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o ji sɔrɔ sira in kolomo karila an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita fɛ tɛnɛn don litiri miliyɔn 18 o de bɛ sɔrɔ don o don châteauba in kɔnɔna na Amadu Kamara Seduɲare nka bɛ lakale an ye Tata Ture de fɛ an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba dɔ bolodara ɲɔgɔn ye min kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ale kun bɛ yen ale kɛrɛfɛ an ka jamana premier ministre n'o ye Modibo Keita ye a n'a ka gouvernement mɔgɔ caman olu ye kɛnɛ lasɔrɔ ka fara Mali jamana mɔgɔba caman kan a kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ka fɔ nin yɔrɔ kura min n'a dayɛlɛnnen filɛ nin siga tɛ min na fiyewu a bɛna kɛ sankɔrɔta ani ɲɛta de dugudenw ma bari nin ye Mali jamana siniɲɛsigi dɔ sabatilen de wa a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don Mali jamanadenw ma u ka dususuma sɔrɔ ani ka gɛlɛya wuli ka bɔ u kan jiko nasira kan k'a fɔ alhamdulilayi ji ko gɛlɛya min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn dɛ n'i wulila sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ i ka daraka tobi ji tɛ yen i b'i denw ko ji tɛ yen i yɛrɛ b'i ko i cɛ b'a ko ji tɛ yen a ma nɔgɔ dɛ alhamdulilayi o nɔgɔyara bi kabara o nɔgɔyara bi ka kalaban o nɔgɔyara bi Mali jamana kɔnɔ don minnu bɛna fɛn an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala a k'an dɛmɛ an ye min miiriya an ye min labɛn Mali ye an ka se ka ɲɛnabɔ bi an ye min sigira sen kan bi o ye litiri miliyɔn 18 ani kɔ min bɛ senna ka na o bɛ kɛ miliyɔn 300 ani kɔ donc alhamdulilayi rabil alamina jiko a bɛ nɔgɔya Mali kɔnɔ gɛlɛya bɛ nɔgɔya Mali kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn o kɔrɔ ye k'a fɔ an denw an'an dɔgɔninw bɛ se baara la u seko la nin ko in min jɔlen filɛ nin ye fɛn kɔrɔ de don a fɔra an ye fana ko a ɲɔgɔn tɛ jamana caman na dɛ n t'a fɛ ka waso dɛ a fɔra de ko de don k'a dɔn ko maliyɛnw fana sen don la o baara ɲɔgɔnsi baara la o ye damu de ye o ye hɛrɛ de ye o barika da Ala subahanahu wa taala ye Ala k'an dɛmɛ Faransi jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale kun bɛ nin yɔrɔ kura in dayɛlɛnni kɛnɛ kan a ka kumaw kɔnɔ a y'a yira Mali jamana faamaw la ka fɔ ale ka jamana n'o ye Faransi jamana ye ka fara dɛmɛbagakulu wɛrɛw kan u ka wulikajɔ bɛna to sen na dɛmɛ sira kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ n'o ye Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ye Mali jamana ka ɲɛtaa sira kan jɛkulu wɛrɛw kun b'a kɛnɛ kan n'o do ye Association des consommateurs du Mali olu fana y'u ka sewa yira nin yɔrɔ in dayɛlɛnni la baara wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu labɛnnen don don n'a nataw la Mali jamana kɔnɔ n'u bilalen don ka san 2018 makɔnɔ a bɛna kɛ hɛrɛba ye ka ɲɛsin Bamako sigibagaw ma Octobre kalo ye dɛmɛɲɔgɔnya kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye o de hukumu kɔnɔna na a dɔgɔkun sabanan taara ka kɛ mɔgɔkɔrɔw sira latama waati ye Bamakɔ minisiri ɲɛma Modibo Keita a taara ka taa foli bila Kajatu Kanabayi la maakɔrɔ don a bɛ Sabalibugu de la a si bɛ taa san 100 ni ko la wa a bɛ Ala tanu kosɛbɛ Usumani Sogore a bɛ walawalali caman k'an ye ni nisɔndiya ani dɔnkilisenw de ni musokɔrɔba in Kadija Kabayi a si bɛ taa san 100 ani san 20 na a ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin an ka minisiri ɲɛma ma ani a ka jamakulu u ka bɔɲɔgɔn min sen fɛ u taru ɲɛ da kan ni musokɔrɔba min n'a ye san 100 sɔrɔ den 2 de b'a bolo a dagayɔrɔ ye Sabalibugu ye halisa a n'a ka kɛnɛyaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na ni bɔɲɔgɔn ye mun kɛra minisiri ɲɛma fɛ ani a ka jamakulu ka ɲɛsin ni musokɔrɔba in ma a kɛnɛ kɛra kɛnɛ wasalen
sabula maakɔrɔ in y'a da don kɔrɔfɔw camanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ ka waati tɛmɛnen ko ani nafa caman minnu bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ yiriw la a ye a da se nin kɔrɔfɔ ninnu ma walasa ka nisɔndiya don kɛnɛ nabaw dusukun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsi dɔgɔkun yɛrɛ denfa ma amadu jaje sangare o min y'a yira k'a fɔ maakɔrɔw ye sanu dingɛw de ye ani u misali bɛ n'a fɔ gafeba minnu ni dɔnni caman bɛ sɔrɔ u kɔnɔ o koɲɛ ninnu kan k'a to maaw k'u janto maakɔrɔ ninnu na tɔgɔya min na u bɛ se ka mɛn an kɔrɔ k'an kunnafoni ko camanw na an ka jamana minisiri ɲɛmaa modibo keyita ale m'a ka nisɔndiyaw dogo ka kɛɲɛ ni musokɔrɔba ye togo ani a ka kɛnɛya ye minisiri ɲɛmaa ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'olu wulila ka n'u ɲɛda maa kan maa minnu n'u ye jamana kɔnɔ maakɔrɔba dɔw ye o maakɔrɔba minnu kɛra ko caman serew ye u ye ko caman mɛn cɛɛ caman ani muso caman de tɛmɛn'u ɲɛna olu kɔni wulila ka na jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la elhaji ibrahim bubakar keyita yaasa ka duwawu kɛ musokɔrɔba in ye ani k'a ɲini a fɛ a ka duwawu kɛ an ka jamana ye yaasa bɛn ani basigi bɛ se ka don a kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana minisiri ɲɛma a bololankolo ma na a ka bɔ ɲɔgɔn ye sen fɛ ale ni minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenyaw sira bɔli ma u ye bonya kɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma wa musokɔrɔba in yɛrɛ labana ka duwawu kɛ jamana ye walasa bɛn ani basigi ka don a kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi pankuru bɛ mali jamana lakana tigilamɔgɔw tɔgɔ la sɔrɔsiya kɔnɔ a dilanna faransi jamana de fɛ wa a filanan o bɛ sira la ka na musa fɔnba a bɛ walawalali caman kan y'o ko kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ an ka jamana lakana tigilamɔgɔw baarakɛminɛn sɔrɔ bɛ u bolo min bɛna baara nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna pankuru min ni o bɛ kɛlɛcɛw ta ka taa ni u ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma n'u ja u k'a pankuru ma ko superpima a n'a kɛ sababu ye an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye armée de l'air mɔɔw ye u kan ka baaraw minnu kɛ an ka jamana ye ka o baaraw nɔgɔya u bolo an ka minisiri min ɲɛsin bɛ lakanako ma ni o ye Abdulaye Idrissa Mayiga ye ale taara an ka sanfɛ kɛlɛcɛw dagayɔrɔ la ka t'i ɲɛ da o minɛn in kan u ko yɔrɔ min ma ko base 101 hélicoptère in kɛlɛkɛminɛn don faransikaw ka dilanlen don nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna minɛn ka sɔrɔ an fɛ o de kosɔn minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga a y'a ka nisɔndiyaw jira ni ka labana ka munumunu nzalo dɔ kɛ sanfɛ kɛlɛcɛw dagayɔrɔ la base 101 la ni o ye armée de l'air ye baarakɛminɛn minnu bɛ u bolo lakana nasira kan a y'i ɲɛda olu caman kan ani a ma ɲɛmaw fɛnɛ kumana gwɛlɛya min bɛ u y'o lase minisiri fɛnɛ ma u ka gwɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minɛnko de don jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka hakilina kura min da ka ɲɛsin Mali surasiya ma ni o ye baara dɔ bolodalen ye baara min ni o bɛna kɛ sababu ye ka Mali surasiya yɛrɛ segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ a dɔn bɛ ni min ye o ko min ma ko loi d'orientation et de programmation militaire an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye armée de l'air ye u jɔyɔrɔ ka bon Mali surasiya kɔnɔ a ka kan fana u k'u jɔyɔrɔ fa o baara in na nin pankuru in bɛna kɛ sababu ye ka surasiw doni ka taa u bila yɔrɔ la yɔrɔ min ma n'u ja pankuru filanan fɛnɛ bɛ kɔfɛ kan na nka yan'o nali cɛ maa minnu kan ka kɛ pankuru bolibaw ye kalansen dɔ sigira sen kan min bɛna kɛ sababu ye k'olu ka dɔndaw ka wuriya pankuru bolilanganaw fɛ ka bɔ nanzara la kalo 3 don o kalo 3 bɛ taa dafa kuma o kuma an ka jamana sanfɛ kɛlɛcɛ ninnu ni o ye armée de l'air pankuru bolilaw ye taama o taama ma na cun k'u ka wuli sani dugu cɛ ka taa o taama na u na labɛn ka bɛn ni o ye o kɔrɔfɔ fɔra maa min fɛ o ye degeden karamɔgɔ yɛrɛ dɔ de ye ɲɔgɔn kunbɛ lajɛrɛ dɔ nun donna Bamako tarata don sigi in sen fɛ hakili jagabɔ bɛna boli musolakaw de kan muso minnu ni olu bi kɛɲɛrɛ ye cɛw la jaabi minnu mana sɔrɔ o sigikafɔ in sen fɛ o de bɛna taa dayira jamanakuntigiw an'u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw la farafina ani faransi ka lajɛrɛ belebele kɛnɛ kan min bɛna kɛ janvier kalo nata la san 2017 Bamako. Marietou Diallo ani Seydou Ɲare olu de tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Farafina ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw bɛna kɛnɛ belebele min sigi Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko sommet Afrique France a kan ka kɛ Bamako janvier kalo nata o kɛnɛ belebele in kɔnɔna la kuma bɛna di musow ma o hokumu de kɔnɔ Commission nationale d'organisation du sommet Afrique France n'a bɛ fɔ ma ko SNOSAF o ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ boloda Mali fan 14 bɛɛ kɔnɔ ka se ka musow kuma ɲɔgɔnya u k'u ka laɲiniw fara ɲɔgɔn kan ɲani jamanakuntigi ninnu ka se Mali kɔnɔ nin kɛnɛ in min sigila sen kan a kun de ka se ka Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ani farafina jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakilina sɔmi walasa u k'u sinsin hakilinaw kan ka ɲɛsin musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu n'olu ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye n'a bɛ f'u ma ko entrepreneur
ka olu ka ko don bala walasa u ka baaraw ka se ka sinsin. Ni ye basa jane kana ɲiningali kɛ a bɛ degun kɔnɔ. Ni musolaka nunu bɛ degun kɔnɔ cogo min na, ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ka taa se farafina jamana ɲɛmɔgɔw ma, n'u sera ka nunu ka hakilina ta k'u sinsin o kan, a ka ca Ala fɛ ni muso nunu ka baara bɛ taa ɲɛ. Farafina ni Faransi lajɛ 27nan bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ 2000 ka taa se 3000 ma. O de bɛna ye a kɛnɛ kan. O mɔgɔ kɔfɛlenw na jamana ɲɛmɔgɔ 35 o de bɛna ye kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔnya in sen fɛ hakilina dɔ bɛ musolakaw la u bɛ fɛ min ka dɔn. Sikaso, Segu, Moti, Tombouctou ani Gao tɛmɛnen kɔfɛ Bamako ɲɔgɔn kunbɛ sigila sen kan walasa ka hakilina dɔw ɲini k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa farafina jamana ɲɛmɔgɔw ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔw olu ka se k'o ta ba la. O ka se ka se sommet Afrique France kɛnɛ kan. Mali bɛna ni ɲɔgɔn kunbɛ belebele in labɛn n'a seko ye. Sefa wari miliyari 35 o de kan ka bɔ k'o don a da fɛ. Kidal marabolo kɔnɔ kalandenw ye école ta siraw ta tɛnɛndon a kɛra marabolo yɛrɛ ɲɛma ɲɛna Kidal marabolo kɔnɔ. Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Nɛnɛndo octobre kalo tile 17 Mali marabolo Kidal lɔkɔlidenw olu sera ka lɔkɔlita siraw minɛ ka bɛn ni ɲinan wala wuli ye. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ lɔkɔliden 2018 minnu bɛ yen Kidali dugu kɔnɔ lɔkɔli karamɔgɔ 56 olu de bɛna jɔ ni u ka kalanko ye. Baara in kɛra Kidali marabolo ɲɛma gouverneur ka bonya ni a ka karamaw kɔnɔ ndɛnɛndɛmɛnen kulu maramafɛntigiw minnu ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la Algérie segi kɔnɔ coordination des mouvements de l'Azawadi olu maaw fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan. Nin bɛna kɛ don gɛrɛngɛrɛnnen ye min bɛ don Mali tariku la. O de kosɔn Kidali ma ɲɛmɔgɔw ka daminɛ Kidali ka denw na ka taa se kulu maramafɛntigiw ma coordination des mouvements de l'Azawad ani laadala ɲɛmaa minnu ni olu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nin don in ma k'a fɔ ko donba don. Coordination des mouvements de l'Azawad kulu maramafɛntigiw ka jɛkulu ka babu sendege ale y'a jira k'a fɔ a bɛ wale ɲumandɔnboli de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ye hakili ɲumanyaw minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu sigili sen kan ni u k'a ma ko autorité intérimaire u ye sariyasenw minnu da ka ɲɛsin u ma. Barisabu ka d'a kan o sigida ɲɛmayaso ninnu nɔna bila jɛkuluw ka sigi sen kan coordination des mouvements de l'Azawadi kulu maramafɛntigiw bolo o ye marakɛcogo kura dɔ de nu don dɔ ye marakɛcogo kura min jandolen don fanga janfɛnmaw la Mali jamana kɔnɔ ni o ye maaw ye minnu mabɔlen don. Wa nin baara in fɛnɛ kan ka to sen na barisabu ka d'a kan kabini san 2012 ni Mali kɔrɔyanfa manga daminɛna ni maa tɔɲɔna a la ko o ka tɔɲɔ ni barika bonyana o ye Kidali ka denmisɛnninw ye san jole jole u tɛ taa lɔkɔli la. Nka marabolo ɲɛma kura ni o ye gouverneur ye ale ni a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw olu ka ye Kidali kɔnɔ olu ye taamasiyɛnw de ye minnu b'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilara Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ Alger a waleli a baaraw bin bɛ ka daminɛ. Fɛn min b'o sɛmɛn diya kɛnɛ in yɛrɛ kan darapo 2 kun bɛ yen minnu ye Mali darapow ye o b'a jira k'a fɔ coordination des mouvements de l'Azawad kulu maramafɛntigi ninnu Mali ka kelenya sabatili Mali dugukolo fa bɛɛ lajɛlen la u sabatilen kan ka ye o kasa. Siya min bɛ wele ko Ifo Gassi olu ka maa ɲɛma kura ni o ye Mohamed Aga Intala ye ale ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ma a ye baara kɛ ni kodɔn min ye ko in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ye maa min da k'o kɛ a nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa Algérie bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ bɛ se ka wale u k'a ma ko haut représentant du président dans la mise en œuvre des accords d'Alger. Mahamadou Diagouraga ko maa don maa min bɛ jamana kɔrɔ yanfa lahalaw ɲɛdɔn k'a sabu kɛ bi ma bila a ko kan mankan o mankan kɛra ni sigikafɔw daminɛna a ka ca la a yera a caman kɛnɛ kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba b'o walawalali k'a ɲɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ndɛnɛndo octobre kalo tile 17 u ye wele bila u kanubaw ma k'u ka bɔ Alamusa nata ka Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma ka hakilina babali jamana sariya sunba kura min n'a bɛ fɛ k'o cogo jamana kunna u bɛ se ka bɔ a ma cogo min barisabu ka d'a kan olu yɛrɛw bolo jamana ɲɛma ka ko laɲininen don k'a sɔrɔ a ɲɛci tɛ Côte d'Ivoire jamana ye. Mamadou Gon Kulubali ni ale ye wasabulo ɲɛma kɔrɔ ye ni a bilama yɛrɛ kɛmɛ ka tɔgɔla fanga ɲini jɛkulu sigi sen kan a kɛlen kɔfɛ ka da tan ka bɔ Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ale y'o wele da a senfɛ a taama ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ kun bɛ a da fɛ taama ɲɔgɔn kɔrɔ min ni o fɛnɛ ni Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu Front Populaire Ivoirien ɲɛma kura Pascal Affi N'Guessan tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ
Front Populaire yɛrɛ tilan bɛ olu filaw de ni ɲɔgɔn cɛ. Abdrahamani Sangare, Daniel Boni Claveri, o fɛnɛ ye ministre kɔrɔ ye musolaka don, ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan. Kona Kwajo Simeon ni ale yɛrɛ fɛnɛ kun ye cɛbɔ ye jamanakuntigi kalataw la, o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se sigida ɲɛmayaso ɲɛma dɔw ma ni o ye conseil ye municipaux ye k'u b'a ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ a ka sariya sunba kura in bɔ a mɔ. Juma tɛmɛnen Pascal Affingesana ka Front Populaire Ivoirien olu fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ octobre kalo tile 30 u tɛna ye foroba kalata kɛnɛ kan. Foroba kalata min senfɛ ni sariya sunba kura in bɛna coko ka sabu kɛ ni maa fanba y'a jira k'a fɔ jɛngɛlen don ni a ye ni o ye awɔ ye bɛɛ a bi coko. Nka Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ kɔni ye a jira k'a fɔ ni sariya sunba kura min ni a ɲɛbila gafe bilara ka taa wasabulon kɔnɔ sariya kɔnɔ. Wasadenw ka a sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ fɔlɔ yan'u ka jɛ ni a ye ko a bɛna kɛ sababu ye ka degu dɔ de ta ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko min ma ko Ivoire te. Côte d'Ivoire ka denya kungɛn kun bɛ a dama ko ye. Côte d'Ivoire ka den dɔw bolo walikɛlen Côte d'Ivoire ka den dɔ fisayalen kun don ni dɔ ye hakɛ la ka sabu kɛ ko dɔ ye Côte d'Ivoire ka den ye ka tɛmɛ dɔ kan. Nin sariya sunba kura min ni Alassane Dramane Ouattara b'a fɛ ka don bala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a kɛmɛ ka o de sɛgɛsɛgɛ walasa Côte d'Ivoire ka denya min kɛlen kun don a dama ko ye ni a kɛra sababu ye ka dabila forobamugu la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogo min. A kɛmɛ ka walawalali fɛnɛ kɛ maa min ni kan k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini cɛbɔw lahala minnu kan ka dafa i la o bɛɛ perepere latigɛlen don a kɔnɔ. Jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ a kɔnɔ ni o ye poste de vice-président ye. O vice-président in jamana ɲɛmaa dangan ye ni jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛ sugandi ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi kalata senfɛ. Wasabulon kura fɛnɛ bɛna sigi sen kan u ko min ma ko Sénat. O wasabulon in fɛnɛ n'i y'o sigi sigiyɔrɔma 3 tila kelen kala ti ta o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ de bi o tila kelen sugandi k'o bila wasabulon in kɔnɔ. Laadala ɲɛmaa minnu fɛnɛ bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan ni o ye chef traditionnels ye olu fɛnɛ ka ko bɛna ta k'o don bala sariya sunba kura ka fɔ la ka lahɔrɔma caman jɔ u ye u ka lakodɔn jamana fɛ. Fangabonda min wele ko conseil économique social o fɛnɛ ka baaraw dɔ bɛna fara o ka kɛtaw kan min bɛ se k'a to a bɛ kɛ fangabonda jolen ye. Mauritanie jamana kɔnɔ sigikafɔ min bɛ senna jamana ɲɛmayaso ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ ntɛnɛntɛmɛ ni fanga sinamatɔ jɛkulu min bɛ wele ko Alliance Populaire Progressiste APP olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka taa cogo min na olu laban bɛ da tan ka bɔ ka sabu kɛ u b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ ka fɛn fɛn u ye u bɛ fɛn min faamu yala sigikafɔ min ni a bɛ ka kɛ a bɛ ka tali kɛ yɛlɛma donni de ka jamana sariya sunba la nka yɛlɛma min bɛna don jamana sariya sunba la jamana ɲɛma ka lahalaw bɛɛ la wa barisabu ka d'a kan Ould Abdelaziz ka manda a bɛ dafa ka bɛn ni san 2019 ye a man kan a k'i kanbɔ nka maa minnu ye a kanubaw ye kɛnɛ kan sigikafɔ in na olu caman bɛ ka a ko ŋunu ka fɔ jamana ɲɛma Ould Abdelaziz ka lahala ko da bɛ sɔn ka se o ma min bɛ se k'a to yɛlɛma bɛ don jamana sariya sunba kɔnɔ a ka se ka mandan sabanan kɛ. O kumana fanga ɲini jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Alliance Populaire Progressiste APP maaw ko u bɛ a lajɛ ka sigikafɔ ɲɔngiri nin yɔrɔ in na fɔ Mohamed Ould Abdelaziz jamana ɲɛma n'a ka fanga ɲini jɛkulu k'a lajɛ ka dɔnsen kelen da olu ye u bɛ se ka min jidɔn n'o y'a sɔrɔla sigikafɔ in kun de ye ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la walasa ka mandan sabanan sɔrɔ wale kelen n'o y'a sɔrɔla a dabɔkun tɛ mandan sabanan ɲinini ye a bɛ dan 2 la nka u b'a fɛ de ka fiɲɛ dɔw de furakɛ o ka sidɔn don dɛmɛninw na jamana ɲɛma ka fanga ɲini jɛkulu ɲɛma ni o ye Messaouda Ould Bolkeyiri ye ale yɛrɛ min bɛ deli ka kɛ wasabulon ɲɛma ye sigikafɔ kelen in kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ni maa min bɛ a to i hakili la i k'a to i hakili la nka jamana ɲɛma ka mandan sabanan ko sigi kun ye o fɛnɛ ye o digira maa caman na sigikafɔ kɛnɛ kan o don o tɛmɛnen kɔfɛ Alliance Populaire Progressiste fanga ɲini jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu APP maaw y'a jira k'a fɔ ntɛnɛntɛmɛnen jamana ɲɛma ka fanga ɲini jɛkulu ɲɛma in ni o ye Messaouda Ould Bolkeyiri ye k'a ni jamana ɲɛma kumana mandan sabanan ko kan fanga sinamatɔnw b'a fɛ a ka dɔnsen kelen jira olu la n'o y'a sɔrɔla sigikafɔ kun ye k'a fɔ fiɲɛw ka furakɛ jamana sariya sunba kɔnɔ walikelen a dabɔkun ye ale ka mandan sabanan ko ye ko min dɛmɛna ani jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ hali bi a ma se k'o lase u mɔ ko b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ senna bara kɔnɔ min sen tɛ olu mɔ gali. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnel mɔgɔw kɔni sina ka ko in kɔni kɛ bɔgɔbɔ dabadala ye
barisabu ka da ka maa caman sigi kun bɛ ni a ye k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila u bila mɛ o ka baara de la wa u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ sɛ dabɔ ji la min ma n'o diya u bɛ don o de da fɛ u kɛlen kɔfɛ ni ka siga kɛ ko in na u labanna ka na ko in jɛya bɛɛ lajɛlen ye sa septembre kalo tile 17 tɛmɛnen kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI o kun ye wulikajɔ kɛ ka cour constitutionnelle sɛgɛrɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ ka taa cogo min na a ka gwɛlɛ kalata ka se ka labɛn o kalata kelen de min bɛ se ka kɛ jamanakuntigi sigi tɛ wasaden sigi tɛ marabolo sigi tɛ sigida ɲɛmayaso sigi kalata tɛ ko barisabu ka da ka u ko fɛn min ma ko fichier électoral ni o ye jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ sɔrɔ gafe min kɔnɔ ni kala bɛ ta ni o gafe ye ko fiɲɛ dɔw kan ka furakɛ o kɔnɔ wali kelen maa dɔw bɛ yen minnu si sera weyite ye olu ye san 18 sɔrɔ olu kan ka don dɔw fɛnɛ bɛ yen olu fatura u kan ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen labɛn tɛ se ka kɛ ka bɛn ni ɲinan zaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko nafolo ko ndanya fɛnɛ bɛɛ u la baarakɛ minɛn ko ndanya fɛnɛ bɛɛ u la u y'o wuli ka jɔ min kɛ ka cour constitutionnelle sɛgɛrɛ jamana sariya sunba olu fɛnɛ nana jira k'a fɔ u bɛ a ɲini o kuma ni kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendantiste tɛ se ka kalata labɛn ka bɛn ni waati fɔlen ye ni o ye ɲinan zaa ye o kuma na ko a ka tɛmɛ n'a ka baaraw ye a yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ ka bɛn ni saa min ye a ko o jatew ɲini k'o fɔ mɔɔw ye nka fɛn min kɔni kɛra ni o kɛra kɔnɔguwanko ye maa caman bolo jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ye maa 9 de ye u k'u ma ko les 9 sages ko in jalatigɛtɔ maa 5 dɔrɔn de sɔrɔla kɛnɛ kan maa 4 ma ye o ye sariya sɔsɔlen ye barisabu ka da kan maa fanba u ko min ma ko kɔrɔmu o ma se ka sɔrɔ nka jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnelle ma ɲɛma y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu sigira ka ko in jalatigɛ fɛn minnu fɔlen don kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ma ɲɛma fɛ k'o b'a bɔ walasa ko in ka jalatigɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ jɔ furanjɛ caman bɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ma ɲɛmaw y'a lajɛ k'u bɛ ko in jalatigɛ ka dɛsɛ maa caman bɛ u la minnu kɛ ngomɛ k'u murukuru ndakoya o ma se ka bɛn kan kelen ka a ko la k'a sabu kɛ ni k'i b'a kɛ cogo cogo i b'a ye k'a fɔ i bɛ ka jamana sariya dɔ de sɔsɔ jamana sariyaw ye a jira k'a fɔ kalata o kan ka kɛ ɲinan zaa de kɔnɔ wa jamana ɲɛma ka manda sigiyɔrɔma 2 don ni o dafara a man ka dɔ wɛrɛ ɲini n'a fɔra ko kana kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'o bila ka taa fɔ san 2 wɛrɛ la a bɛ maa dɔw ɲugun u yɛrɛ la k'o de y'a to ko in kun mɛnna ka sulusala a kuma se ka ɲɛ sɔrɔ kunnafoni laban ye min ye sigikafɔ min ni o kun bɛ senna fanga sinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ ni fanga sinamatɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye dankɔrɔbaw ye olu ma y'a kɛnɛ kan u sera ka bɛn k'a dɔ k'a jira k'a fɔ kalataw bɛ kɛ san 2018 avril kalo tile 29 na kalata baaraw yɛrɛw bɛ daminɛ octobre kalo la san 2017 octobre kalo tile 30 bɛnkan sɛbɛn fɛnɛ kɔnɔ kuma y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso dɔ ka sigi sen ka joona jamana ɲɛmayaso min ni minisiri ɲɛma bɛ bɔ fanga sinamatɔw fan fɛ u k'o ma ko gouvernement d'union dɔw k'a ma ko gouvernement d'ouverture nka jamana ɲɛma Joseph Kabila yɛrɛ ka lahala bɛ kɛ cogo mɛn bɛnkan ma fɛn fɔ o la o de kosɔn fanga sinamatɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ Etienne Tshisekedi ka fanga ɲini jɛkulu UDPS o ma y'a kɛnɛ kan wa o y'a jira k'a fɔ bɛnkan ye ale t'a lakodɔn bɛnkan ye. Ni zɛyin kɔni ANC Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya a dara bɛɛ da ka sa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ musaka ko ma Pravin Gordhan na ale ye dantigɛli dɔ kɛ kɔsada in na dantigɛli min senfɛ a ye bolokɔni de ɲɛsin Jacob Zuma mɔ k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ a ma yoroku la k'a bɛɛ lajɛlen ye sababa ye a y'a yira k'a fɔ nafolo tɛmɛntɛmɛnko 70 de kɛra Jacob Zuma ani Guptalakaw ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ Guptalakaw ka denbaya min ni u lasulu ye Indi jamana ye ni Afrique du Sud yɛrɛ bilama jamana ɲɛma Jacob Zuma kɛmɛ ka marchew bɛɛ lajɛlen de ta k'o ɲɛsin u mɔ ko Guptalaka ninnu ni Jacob Zuma k'u bɛn bɛ fɛn min kan ko dunko juguya don euro wari 300,000 ani 30,000 ani 3 k'u ni Jacob Zuma ni ɲɔgɔn cɛ wari ŋana mun ne bɛ taa jɔ o de la n'i y'a ye k'a fɔ Jacob Zuma ka musakako minisiri a sina ka tabila furubamugu la ka furaba woro ɲɛma o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kiri ɲɛma dɔw de kɛ kun bɛ ka wulikajɔ dɔw de daminɛ a yɛrɛ kunga k'a kɛ n'a kɛ ka a baarakɛ ɲɔ dɔ a ka minisiriso la k'o diyagoya gɛn ka bɔ baara la ka sabu kɛ ko o si birindira k'o sen bɛ baara bila ye ni o ye retraite ye k'o kuma kɛ tiɲɛ kan kabini o de kɛra sa n'a ma ɲa k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ fanga ɲini jɛkulu kelen de kɔnɔ ni o ye ANC ye ni ɲuɲu ni ɲaɲa bɔn bɛ fa min fɛ jamana ɲɛma Jacob Zuma fan fɛ la de don ka sabu kɛ ne yɛrɛ kabini nkɔni bilara sɔrɔko ni musaka ko minisiriso la u ma na cogo cogo k'u b'a lajɛ ka yamaruya n ka wari dɔ bɔ k'o don fɛn dɔ da fɛ min ba
o de digi na kɛ Jacob Zuma n'a nɔfɛmɔgɔw la n'u yɛrɛ b'a fɛ ka dacogo ɲini o kuma ni min don a bɛɛ ka da kɛnɛ ka bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ bebe in na minisiri maa caman baara bɛ a ka dankɔrɔbaw la ANC faga ɲini jɛkulu kɔnɔ o ko min ma ko Cyril Ramaphosa Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛmaa danga don ale yɛrɛ de damɛ Jacob Zuma kan wa dɔw y'a yira yɛrɛ k'a fɔ san 2019 ni Jacob Zuma ka fanga banna ale de bɛ sɔn ka na a nɔ na o y'a yira k'a fɔ bɛ a nɔfɛ nin ko in na k'a dɛmɛ minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Aaron Motsoaledi ale fana y'a yira k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ a ye nin ko in na Jackson Matembu ni o ye ANC fanga ɲini jɛkulu wasadenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye wasabulon kɔnɔ o fana y'a yira k'a fɔ a ka hakilina tigɛ a mana kɛ min ye olu fana b'a nɔfɛ Julius Malema denmisɛnnin caman gani min fana y'i yɛrɛ ta ka bɔ ANC la don dɛmɛnenw na k'a sababu kɛ ani jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ma ɲɛ sigila ka taa ka fanga ɲini jɛkulu sigi o fana y'a yira k'a fɔ bɛ a nɔfɛ sananga nga bamananga kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ bi an bɛna an ka kɛnɛya bulon dayɛlɛ ni bana min ye o de ye folo bana ye min bɛ kɛ kuru ye kɛnɛma ani kuru min ni o bɛ dogo adamaden yɛrɛ farisogo la bana in mana kɔgɔ mɔgɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ caman fana ye ani bana wɛrɛw a bɛ se k'olu lawuli mɔgɔ farikolo la Tata Ture ani Mohamed Sidibe olu wulila ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Folodimi ye bana min n'a dama ka kan denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san 1983 san. Folo yera mɔgɔ 320,000 de la diɲɛ kɔnɔ. Folo ye bana ye min kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. N'i ko folo tɛ dɔwɛrɛ ye kurunin dɔ bɛ adamaden kan na kan kɔnɔna na n bɛna yɔrɔ jira u la. O kurunin normalement a bɛ adamaden bɛɛ kan kɔnɔ i bɛ wolo n'a ye donc kurunin nafa b'a la kosɛbɛ farikolo mɔgɔninfin jɛɲɛ na ani mɔgɔninfin ka hakili baara la nafa b'a la kosɛbɛ donc o kurunin tuma dɔ la a bɛ se ka bonya ka tɛmɛ normal kan donc n'a bonyana ka tɛmɛ a kɛcogo kɔrɔ kan o de bɛ wele ko folo in n'i y'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na n'i ye adamaden kan lajɛ c'est comme a b'i n'a fɔ nin ye kan ye nin ye kamakun ye donc kurunin a b'i n'a fɔ a bɛ kamakun in sanfɛ dɔɔni i m'a forme ye a b'i n'a fɔ i ye woro 2 da ɲɔgɔn kɔrɔ mais a 2 bɛɛ lielen don n de bɛ wele ko thyroïde nin de ye a normal ye mais ni thyroïde n'a bonyana a bɛ wele ko folo c'est-à-dire n'a bɛɛ de bonyana tubabukan na a bɛ wele ko goitre tuma caman an bɛ o de dɔn mais tuma dɔ la i b'a sɔrɔ kurunin fan kelen ta bɛ bonya mais fan kelen ta tɛ bonya n'a fan kelen ta bonyana walima ni kurunin yɔrɔ dɔ de bonyana a bɛ wele ko nodule thyroïdien donc folo différence dɔ filɛ nin ye n'a bɛɛ de bonyana a bɛ wele ko goitre tubabukan na mais ni fan kelen de bonyana walima ni yɔrɔnin fitinin de bonyana ka yɔrɔ tɔ normal to yen o bɛ wele ko nodule thyroïdien o ye a position ye kan kɔnɔna mais a bɛ baara fana kɛ a ka baara ye ji dilan ye folo bɛ ji min dilan nafa b'a la kosɛbɛ an bɛ min wele ko physiologie donc o nafa hormone thyroïdienne nafa ye jumɛn ye tuma dɔ la an bɛ janya ka tɛmɛ 1 mètre kan a ji ne b'a kɛ ni ji in tɛ dilan mɔgɔ kan na a tigi tɛ janya ka tɛmɛ 1 mètre kan donc i bɛ mɔgɔ caman ye surumani ninnu ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra depuis o wagati o denmisɛnnilama n'an y'a dɔn k'a fɔ ko folo de ka ji dilan kosɛbɛ ji min bɛ nafa ɲɛ n'o fura kun dira u ma u tun bɛ se ka janya ka tɛmɛ o kan walima denmisɛnnin caman bɛ yen tuma dɔ la u bɛ taa école la u tɛ se ka kalan kɛ ka tɛmɛ première année fondamentale kan folo ji dɛsɛ de b'a kɛ donc a b'an permettre ka janya wa a b'an permettre ka an hakili bɛ baara kɛ quoi k'a dɔ fara an ka hakili kan o de la a bɛ fɔ ko tuma dɔ la muso kɔnɔmaw kan ka folo analyse sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que ni kɔnɔma de don ni folo in tɛ ka ji dilan kosɛbɛ e mana den min wolo o kɔnɔ o den ni ala ma fara a kan a tɛ taa ɲɛ kalan na quoi donc a hakili bɛ goya donc o nafa dɔ fana filɛ nin ye
o ye a ji dilancogo ye an bɛ min wele ko physiologie. Folodimi n'a juguyara ka se sanga dɔ ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se fan caman ma n'o ye jelisiraw o ni a ɲɔgɔnna caman. A folo a kuru in bonyali a sababu ka ca tuma dɔ la n'a b'i somɔgɔ dɔ la ba yanfan fa yanfan walima kɔrɔ ni dɔgɔ i bɛ se ka sɔrɔ o fɛ tuma dɔ la muso kɔnɔmaw ta ni kɔnɔman de don farikolo baara kɛcogo bɛ changer yɔrɔ caman ta donc o kurunin an bɛ min wele ko thyroïde o fana baara kɛcogo bɛ changer parce que ji kan ka dilan o wagati la ka tɛmɛ wagati tɔw kan muso kɔnɔma ta parce que ji min baara kɛ ba la a kan ka baara kɛ den na fana parce que den ta tun ma former kosɛbɛ o de la a bɛ ji dilanni min kɛ ka caya dɛ ji in fana bɛ mara a kɔnɔ tuma dɔ la hali ni muso jiginna comme a bonyana a ye dɔ fara a bonya kan ka ban a tɛ jigin bilen donc o fana ye folo sɔrɔ sababu dɔ ye ani folodimi dɔ fana bɛ sɔrɔ c'est comme a banalaman de don banakisɛ dɔw bɛ se ka folo yɔrɔ dɔ an bɛ min wele ko thyroïde yɔrɔ dɔ sɔrɔ donc o b'o o tiɲɛ donc n'o tiɲɛna an bɛ min wele ko thyroïdite o fana a laban bɛ se ka kɛ folo ye donc o ye folo sɔrɔ cogo dɔ fana ye. N'i y'a ta kɛmɛ sara la mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔbaw la folodimi bɛ mɔgɔkɔrɔba minnu minɛ nka a ka ca muso kunda de kosɛbɛ sababu caman bɛ yen nɔ min bɛ se ka na ni folodimi ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la iodiko dɛsɛ o bɛ na n'a ye kosɛbɛ n'o ye kɔgɔ iode ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni kɔgɔ iode dunni ka ca yen kosɛbɛ a ka ca la folodimi ka dɔgɔ o yɔrɔw la nka dumuni bɛ dumuniw na olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni folodimi ye nka ni mɔgɔ min sera kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u b'o walawala i ye kosɛbɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn ni Ala sɔnn'a ma.